sisan avion kelen tɛmɛna ni an ka kɔrɔdugaw ye kɔrɔdugaw aw ni ko Seko ni Dongo ɲinan san taara k'aw di aw ma ni ye Seko ni Dongo tigilamaw ye an ka jamana Dongo tigilamaw filɛ cɛbilencɛw ni ye cɛbilencɛw ye a fɔ Galabu kɛnɛya tigilamaw. C'est comptant sur ses valeurs inestimables pour bâtir le Mali nouveau que son Excellence le général d'armée Assimi Goïta, président de la transition, chef de l'État, a décrété l'année 2025 année de la culture au Mali. Et Séné ministre so mawye jamana mi sigile me dunka faka jamana mi sigile me Sénéka ne Séné ministre so ni atakera nyemo so na atakela utemetoe Malika Sambi oro ani duru soroli nyanaje okum konnana ni Mali fo ye Séné jamana fo ni Mali fo ye dunka fa fo dunka fa be sabati ni Séné ni Séné chakela uye unuka dabani kuruli jamana nyama ko kifo Sénégalaw togola kifo ni Sénégalaw temetoye unuka dabani kuru Sambi oro ani duru soroli malibe o seli nyala mali keneka mi keneka Mali den bebe ya Mali den bela jele ka bo fan be fe bebi yere ya ne jamana kono tew chakedaw ministre so alibi Séné ministre so baraka bulu faraw ni olu tamato e kele ni ko dunka fa iko Séné ni ko radio la bara iko Séné ni ye Séné ko nyaw tigilamaw tamato e ni ye Séné fa nga jamana kono ibe nyo Séné ni ko fo ibe kaba Séné ni ko fo ibe tiga Séné ni ko fo ibe bene Séné ni ko fo ibe sho Séné ni ko fo ga ibe kori fene ko fo kori mini kado ka fo Mali jora kabo a Séné nyina kori mini kado ka fo Mali jora kabo a sugula jie kono o kori mini kado ka fo o be Séné anga jamana kono jamana e chakeda mi sigi kori ko a nyaboli kama kori Séné yiri wali kama a barakela nafali kama jamana nafali kama o de CMDT o chakela ni onu temato e ga jamana nyama nyakoro sewale ka kori ni barakelaw kori Séné baw o chakeda a barakelaw nu u barakenyaw anyabolu de la ni o CMDT ka Mali kori do bala ka Mali kori ka dofra yanga ka Mali kori ka joro bunya die kori sugula jamana nyama ko kifo Sambi oro ani duru Malika yerata seli amode keneka alibi ali Séné chakeda barakelaw olu de bala kateme sabu kadaka jamana ye Séné ka jamana yi kardo ka fo dugukolo mini ala e barka do ala ali ni femi ti fale ni ya da Mali dugula abi fale Mali suma akadi kateme suma taw cheka Mali suma anana ko few ulawolo male no die suguba ukono o de la nimbe anga Sénékelaw ani anga nako barakelaw kata se kori ani nako barakelaw anya bolu la kateme kelengele liye Mali fo ibi version wuruji fo
ni ye Mali fɔ un peuple un but une fois fort. Ni an ka nakɔ baarakɛlaw ni bɛɛ bi baara kɛ sɛnɛ minisiriso ka yamaruya kɔnɔ ni si ma to kɔ jamana jɔli baaraw la ni kelen kelen bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ ye min ye jamana yiriwali la u bɛ ka o kɛ o de ɲini bɛ maliden kelen kelen bɛɛ lajɛlen fɛ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na Mali ka san 65 sɔrɔli seli an b'o don kɛnɛ kan Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya kɛnɛba n'o ye boulevard de l'indépendance ye minnu bɛ yɔrɔ jan fɛ minnu bɛ k'a filɛ télévision na minnu bɛ k'a lamɛn radiow la an bɛ o kɛnɛba in de kan nin waati in na sɛnɛ baarakɛlaw sɛnɛkɛlaw dɛmɛbagaw an ɲɛ b'olu de la ka tɛmɛ kelen kelen n'i y'o ko fɔ a tɛ taa sɛnɛkɛminɛnw kɔ a tɛ taa sumansiw kɔ a tɛ taa foro baaracogo ɲumanw kɔ. Sɛnɛ baarakɛlaw ye le 22 septembre 1960 22 septembre 2025 Mali ye san 65 sɔrɔ an b'o kɛnɛ kan. Le ministère de la promotion de l'enfant et de la famille. Au compte du ministère de la promotion de la femme, de l'enfant et de la famille, les structures rattachées au département, comme la Direction nationale de l'enfant, les maisons de la femme de Bamako, la Cité des enfants, le comité national des acteurs des marchés. Et Bagamara Animoni, ministre so Tchagela, Barakela ou Temetoye, Mali et Moni Jamanae, Kabila Wale, Mali et Bagamara Jamanae, Kabila Wale, Mali la ministre so mi Nyashine, Bagamara Animoni, Oyiriwalima, Okachakedao, Apollo Farao, Barakero. Ni olu tamato ye kelen Mali la bagamara bɛ se ka yiriwa cogo min na ka mɔni do bɛrɛ la sabu Mali jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ ka daminɛ kunu fɔ bi Mali baganw sogokulaw sɔrɔli la malidenw fɛ ani a ka ja ka dɔ dun ka tɔ di an kɛrɛfɛmaw ma Mali baganw bɔli la ka an kɛrɛfɛmaw sɔn a la jamana in jɔyɔrɔ ka bon la kosɛbɛ kabi san 65 mɔni na baganmara la anw de bɛ se ka dɔ di maa ma o ko n'o tɛ anw tɛ ɲɛbɔ maa fɛ ni an ka salenkulaw tɛmɛtɔ ye mɔnikɛlaw bolo ni mɔnikɛlaw tɛmɛtɔ ye ni salenkulaw ye ye muso ni den ni denbaya ka ministre so o baarakɛlaw tɛmɛtɔ ye jamana ɲɛmaa ka i fo Mali musow tɔgɔ la ka i fo Mali denbayaw tɔgɔ la ka i fo malidenw tɔgɔ la jamana kanu ni nin kura fiyɛli la Mali la ni nin don in bɛ o seereya k'a fɔ Mali ka yɛrɛta seli san 65 a b'a la ka ɲɛnamaya cogo min na Mali famana ka ni ɲɔgɔnna ye malidenw famana ka ni ɲɔgɔnna ye diɲɛma famana ka ni ɲɔgɔnna ye wa hali bi dɔɔni bɛna yira diɲɛma la o ko n'o tɛ belebele caman min kɔfɛ nin ye muso ni den ni denbaya o minisiriso cakɛlaw ye aw ni ce aw faso ye
Fédération nationale des associations des femmes rurales du Mali. Mali Toda Moussou ka Faradol ka Djereje Koulouba nié autant de Niko Mali Moussou Duguba Konna Outoronte Niko Mali Moussou Faba Konna Outoronte Niko Mali Moussou Marabolo Konna Moussou Ibo Lufo Nié Marabolo Konna Moussou Kofo Ibe Kado Kafo Toda Moussou Kofo Nianga Toda Moussou Ye Solgaouli Moussou Moussou Mounou Mitana Koula Moussou Mounou Be Noubi Jago Misenouke Moussou Mounou Be Noubi Senefon Ferré Moussou Mounou Djamé Demayala Moussou Mounou Djamé Kokela Ani Demseou Toda Konna la Nié O Moussou Ye Uka Djereje Koulou Jamana Nyama Ko K'i fo Oluka Jigiya Mina Falila Mali Togola Sampiora Ani Duru Amo Keneka Ali bi Alan Bala Kaudo Noye Musoni Deni Dembaya Togola Ministre So Abaraka Nyogo Muso Djereje Koulou Olu de bala ka teme kelengele Muso munu joro buyana kosobe 1960 Malika Yerma Horonya anyini ni barawla niya tariku la kalaje ibe muso to sura kono muso munu ni sanga ni wati Malika wele seru ma wele jabi muso munu alipi champion de turu nu bala ka useko nu dongo ko bla Malika yirwani o sirafe jamana nyema ko ki fo muso tokola Malikono Mali Sénégal n'est pas fait. Un peuple, un but, une fois. Excellence, Monsieur le Président de la Transition, chef de l'État, chef suprême des armées, distingués invités, Mesdames et Messieurs, dans 5 minutes, nous allons assister au passage de 3 avions de chasse de type L-39, marquant la fin de ce défilé civil. C'est ça. Anga sanfe keleche ubena do kene kono doni ubena dien pangulu laba muluni olu glane me jugu fa kama ki to sanfe nabi wele ko avion de chasse ubena o de samala teme ka yira jamana kono teuna Mali kono ani akoka ni abe wele ko L39 obeke ka nga keleche olu doni défilé la ni o défilé militaire olu be o Canada tige o mana soni amena olu ye ankuna L39 abe famunu mako avion de chasse ame dien klemina donia kura munu be avion glana kelega pangulu glanina o sababena teme kanga kelecha olu lado défilé konnana jamana nyama Akila kabi somalaina baraw damneni sisanje kako jamana nyama selinge keneka maba welele gouvernement ma belajele kenesro jamana nyama nale atara tashiflake kanyeshi anga jamana nyama folo président Modibo Keita na jengo ni kado kafo jiri fere blalier monument de l'indépendance la no dépôt de Gerboué kateme kanyeda jamana kila chauka ka ufo kasoro ningana keneka mado be mununi aya kanu jamana tola ka jonjon kere ni uluma uluka jonjon dile ko fe ambora ka jamana kono dewye ulu temana no ministre so tamado ye anya ulu ye sisa amela do anga kela chew ulu yilalila ani katase ugulomina tamado ma o bedamna ni pankulu bele bele sabaye bi mina temesoni sisa kene kon nana Sambioro ani duru ote kalo bioro ni duru Sambioro ani duru jamana ka yereta la Malitu famana ka yereta seli nyana mayata
kaka keni jamana nyama akala nyini niwe ka jamana segi a chokorola ka jamana ka yere ya to a chokola ni kura fiera malika yere ma horonya selila ka keni Nina 22 septembre 2025 mini abena mekala kale mini semenu mena ke aka mini karo jema mena me ka afo jamana tarikula akilla tigila jamana nyama folo mi malika yere tadi ama no e président Modibo Keita e abangela jouer kalo klenani 1915 o kera ikado ka fo Bamako ya kerkernyala wala fabugu wati ya soro yanye sudanye wa Bamako tuye afaba e président Modibo Keita afate oye Daba Keita e abamso oye Fatoumata Kamara e abibo wala fabugu maninga ufe jamana nyama folo président Modibo Keita akaduguma kalaw aye odamine 1925 katabla 1931 aye aka école primaire ke Bamako ya 1931 ayi kado ka fo aka chamante kalanso ayo ke terasone fougère la ni amo wele biko lycée Askia Mohamed akilla jigila alibi aka sanfe kalan ayo oke Sénégal école normale William Pontila Gorée Dakar watila jamana nyama folo a jatiminena akramago fe ka fo ko ni kalande hakli dumaye ni kalande mi nabi kalan famu ko nga kalande do mi na ka jatimina sabula ko ate jonya fe wa ate jonya ku o ko fe jamana nyama folo président Modibo aye la karamogo ya aye o minanta en 1936 aye la karamogo ya ke Mali togoda konnana kala karamogo ya ke Bamako ka ke Sigaso kala karamogo ya ke Tumutuka fe Mali jamana nyama folo président Modibo Keita tongo ani jera ko tunkadi aye ola 1946 akara ikado ka fo Union Soudanaise o sigibaga ani a secrétaire général o wati kelena aduna RDA o konnana ka keni 1946 ye 1948 o wati la Mali jamana nyama folo a sumantira ka ke conseiller général Soudan français o konnana ka nyashi Bamako ani Kita o mara nyanabolima 1956 konnala o novembre kalo klemuga ani woro jamana nyama folo Modibo Keita akera Bamako maire bay o kofe akera kado ka fo député français assemblée kono ka ke assemblée nyama danganye 1957 Mali jamana nyama folo président Modibo Keita akera secrétaire d'état français d'outre-mer au 1957 kelena ikado ka fo akera assemblée constituante fédération du Mali akera o nyamae 1960 au juillet kalo Clémougan président Modibo Keita Mali jamana nyama folo akera ikado ka fo fédération du Mali au gouvernement nyamae 1960 au konnana fédération du Mali chilen ko fe alamusa do fe septembre kalo Clémougan ani fla ayi kado ka fo malika yelma ora tagadi ama ni ame o sampi oro ani duru keneka ka be jamana nyama mi klema ni onana ni kura fie malika yereya ani malika horonya la o de général d'armée son excellence Assimi Goïta. À présent, j'invite le colonel Bakary Coulibaly pour le micro. Excellence, Monsieur le Président de la Transition, chef de l'État, chef suprême des armées, distingués invités, Mesdames et Messieurs, c'est le début du défilé. La musique principale du génie militaire pour donner la cadence à cette magnifique parade de nos forces de défense, de sécurité et paramilitaires.